Absimlay melaktika dun kibaru keneka bi trata octobre kalo kile mugai anga foli be obela jele kabini awsigerola aywa bi kibara munu bambulu ka dokulu ka ado ode ka fa ko colonel Sadio Camara nale ministre mi sigile me kele ko nyakuna anga jamana kono ale kanu bora ka tama na muti marala ale kon tara kenekene yana sokurani ale yoro mi ni bamagati wale kon kera e do ko mutemene aywa anga ministre colonel Sadio Camara ale kon tara ka tama ke kata boye mogoye ka akil sigi koni duma ka ira ka fɔ ko mi ni bingan wale nunu ye ani ni majugu wale nunu ko umna fera sorala wa ko wale yam taraka nyasuma doko kuntemene ko wale yam taraka nyasuma doko kuntemene ko ubena fera bela jeneke mamu ye sababu kan wale yake wala sa uno be mina tugomi ani lakana ka singana ani yoro ko fole nunu konna aywa amba ira ka fɔ colonel Sadio Camara ale koni kan tamaina ani mi anga tinti chama koni kume ani yoro ina aywa o tɛmɛnen ka bɔ kibara wɛrɛ min bolo ka da kulo kan o de ka fɔ mali commandant kɔni n'olu kun ye a yira ka fɔ ko o bɛna baarabila dɔ kɔni kɛ an b'a yira ka fɔ ko o baarabila in kɔni daminɛra kunun tɛnɛn don octobre kalo tile 19 kɔnɔna la aywa kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira ka fɔ ko administrateur civil ni olu y'an ka commandant ye ani sous-préfet ko olu kɔni taara baarabila dɔ la tile 15 baarabila ko a sababu kɔni bɔra u ni gouvernement ma bɛnkan sɔrɔ u ka laɲiniw kɔni na aywa an b'a yira ka fɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ni mako fɔlɔ ninnu y'a yira ka fɔ ko u bɛna taamaba dɔ kɛ n'u y'o taama kɛ alamisa tɛmɛnen aywa o taama in kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko n'u ni gouvernement kɔni ma bɛnkan sɔrɔ u ka laɲiniw na ko olu kɔni bɛna baarabila dɔ kɛ n'o baarabila bɛ taa tile 15 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na aywa an b'a yira ka fɔ ko kunun tɛnɛn don olu kɔni ye o baarabila ninnu kɔni daminɛ fo n'o tile 15 kɔni kuncɛra ni gouvernement ma bɛnkan sɔrɔ olu kɔni ka laɲini na ko u kɔni bɛna baarabila kudayi kɔni kɛ aywa an b'a yira ka fɔ ni mako fɔlɔ ninnu olu ye maa ye minnu bɛ jamana nɔrɔ bila sigidaw la i n'a fɔ commune ale ni région caman ani duguba kɔnɔna yɛrɛ la aywa min ye an ka jamana kɔni kalatako ye olu de bolo b'o o bɛɛ lajɛlen na hakilina jiginna ni mako fɔlɔ ninnu kɔni ka laɲini tɛ foyi ye o de ye ka fɔ ko u tɔɲɔgɔn minnu bɛ mali région ni commune na ni olu kɔni tununnen don ko u t'u kibara kalama ni lakanabaliya sababuya u tɛ ka se k'u ka baara kɛ a kɛcogo kɔni na ani ko u mago kɔni bɛ farakan dɔ la ko k'o d'u ma o de kɔni ye ninnu ka laɲini kɔni fanba ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibara wɛrɛ min bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gabriel Touré ni o ye Bamakɔ kɛnɛyasoba dɔ ye ko yen baarakɛlaw kɔni bɛ tile 3 baarabila dɔ kɔni na ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ni mako fɔlen n'o ye Gabriel Touré baarakɛlaw kɔni ye ko olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna na u y'a yira ka fɔ ko u bɛna tile 3 kɔni baarabila kɔni daminɛ ayiwa an b'aw ladɔnniya ka yira ka fɔ ko bi min ye tarata don ye octobre kalo tile 20 na ko o baarabila in kɔni daminɛra o ko o bɛ kuncɛ alamisa don octobre kalo tile 22 kɔni na ayiwa ni mako fɔlen ninnu u y'a yira ka fɔ ko olu ka nin baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka fɔ u ka laɲini dɔw tun bɛ yen nɔ ni gouvernement yɛrɛ tun y'a sɛbɛnya ka yira ka fɔ ko u bɛna o laɲini ninnu kɛ ko olu ma bɔ o sira fɛ ko o de hukumu na olu kɔni ye nin baarabila in kɔni daminɛ ayiwa ni mako fɔlen ninnu kɔni ko u ka laɲini fanba ye min ye ko de ye ka fɔ ko n'i nana Gabriel Touré la walasa i ka tigɛ sɔrɔ ka taa furakɛliyɔrɔ la ko o ye gɛlɛyaba ye ni banabagatɔw bɛ sɛgɛn kosɛbɛ ani ko min ye amu ye ko Gabriel Touré kɔni mumɛ bɛ ko o gisi kelen de kɔni bɛ yen ko maaw bɛ mɛn kɔnɔni la ani min yɛrɛ ye ka fɔ ko kɛnɛyaso yɔrɔ dɔw kɔni bɛ Gabriel Touré kɔnɔ ko jiw bɛ bɔ yen nɔ ɲɛgɛn kɔnɔna jiw fana bɛ kɛ banabagatɔw kan wa ko banabagatɔw kɔni bɛ tɔɔrɔya sugu bɛɛ la ko ka sababu kɛ ko Gabriel Touré kɔni nɔgɔlen don ani ko min yɛrɛ ye kɔni ye opération sali ye ko ni o bɛ kɛ urgence la ko o fɛn tɛ Gabriel Touré kɔni urgence la ko u bɛ fɛ o ka dayɛlɛ walasa banabagatɔw kana tɔɔrɔ cogoya min ani u y'a yira ka fɔ ko docteur dɔw fana bɛ yen nɔ ko dɔw tigɛra ka bɔ dɔw sara la ko kabini wagati jan ko o ɲɛdɔnniya ninnu sugu ninnu olu kɔni ma jɛ n'o ye wa ko u bɛ fɛ o bɛɛ lajɛlen ka dabila ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ min bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Bamakɔ 3e pont sanfɛ ko mobili dɔ kɔni ye kasara dɔ kɔni kɛ ni ale kɔni binna ji la ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko bi min ye octobre kalo tile 20 kɔnɔna ye ko sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲa 9 wagati la ko nin ye mobilitigi dɔ ye ale kɔni ye kasara kɔni sɔrɔ pont sanfɛla na n'o ye pont sabanan ye ko ale kɔni binna fo ji la ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi min ye sapeur pompier maaw ani an ka bozow olu kɔni bɛ ji la walasa ka fɛɛrɛ kɛ ka mobili in kɔni nabɔ nka an kɔni t'a kalama min yɛrɛ ye mobili bolila ye ni ale bɔra walima n'ale ma bɔ nka mobili in kɔni nabɔra maa kɔni ma y'a kɔnɔ nka
sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ n'a sɔrɔ maa min kɔni tun bɛ ka mobili boli ni a kelen de kun don walima na ani mɔgɔ wɛrɛ de kɔni kun don n'u bɛɛ balonen don walima ni min n'o o sɛgɛsɛgɛliw kɔni ni an ye jaabi kɔni sɔrɔ o la don n'a nata la an n'o da u tulo kan ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi kunnafoniw ye ka da u tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la